an balma ani nyahuma biki bara ma bolo ka daw kulo ka o de kunu arabado Medina Kura nyamantomba école sombe o kerefe nan hama ko Mamadou Diarra 2 o école demsanu konu bora ku ka nisongo ya ire ni ka bo école la ka ta dugutigi ka so ni ko auto eno ni ka ta mairie ere fene la tuguni lu ko ni ngani tagama en ku ka nisongo ya ire o ma soro do refe sabla nyaman ko ni kasa kelebe ka ulu de ko sebe u wa classe kono lawla ko nyaman ko ni tora be ka boya ulu kan ko sebe ulu ko ni sigilembe u ka classe kono nga bela jelen ko ni bolo binu na sabla kasa jugu de be be kan ko ni clef la yere la u wa école demsani fla o ul ko ni fene banala nga kene tigu ka sege sege lu ko fe ayire la ka fa ko ni na kili bara de be ni école dem flan na o duma soro do refe fo ni nyamanu nun kasaju école nyamo ko yere ko ni fene ko ulu be ni kelela kabini samba flani woro wat nga ulu ko ni uma lafiya soro akola alibi sabla do re be ka franya man ko ka fenti ka bwala o re kama sa kunu uye bara blage nuka ukunda dugutigi baraka aleni america o wa fene ni chuga ko ma soro ka nyamanu nun be che ka boyeno ulu ko ni ulu ni go école de ulu tina sigi classe ko no tuguni ko ka kalanke sabla ulu tena ta uyere di banama kibara wara mbambolo ka daw kulo kan ore mali polsu ulu fene kumena takama ke bi ni ka bo GMS la ni oyuga soba doy ni ka ukunda BNDA sejikani obe ACI kono ulu fena kungani takama yi kuyi wala sa wala yinu be se ka sabati chugo yamna ola yinu nun konte femere ube se ka joro ba soro chugo yamna jamana kono ko wula ale ni fene dob se ka fara u sarawaru kan chugo yamna commune 3 premier maire adjoint o koni mason ka ka yamaria duma ni takama ko ina ore nanani ni to mai bolye ama ministre mo koni ka baranya shilendo la kana ko ma o koni e u hagilat ke ka fa ko u ga la yinu woni chaman be sira kan kan nyene bo ko u chaman woni u to man jantugni an balmo ni kibaran nup mambulu ka daw klo ka ani cha ko klo ma jola